alamsa ni waati mana se an b'an ka baro ale kɛnɛ sigi su in na an ni irisikɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye Dr Adama Jabate yanni ale kana kɛnɛ kɔnɔ sa anw b'a datigɛ a bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko levée de rideau ɲɛbila kunnafoni minnu bɛ ka olu dɔw di aw ma a bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min jamana ale kɔnɔ ko dɔw la. Yani an ka don kumaw la sa an bɛ Laurent Jakite an b'ale fo Bakari Sangare Glace ale fana ye ORTM baarakɛla kɔrɔ ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Ablaye Jabate polisi don an b'a fo nin waati in na ka Bajalan Sanogo fo Kalifa Seku Tarawele an ka foli bɛ s'ale ma Mamadu Sumunu an b'ale fo BNDA kɔnɔna na Madu Nama Keyita k'ale n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ Karan fo yan ka tɛmɛ Woyoyanko fɛ. N'an bɔra ale la sa an bɛ Maraka Sanbake fo min ye Bajaji Ayidara ye o y'anw yɛrɛ ka Zavia Imami ye sabanan n'an donna ale kɔnɔ an bɛ Kone fo ye Binem Dolo ale bɛ Kanadakaw fɛ yen min ye tonton Arawuli an tɛ ɲinɛ ale kɔ Faustin Sida ka taa se ORTM kɔnɔna na fotigi ale ni Sofa k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn Alu Badara Kone ale huissier de justice ye Mustafa Jawara Jaws Création k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ Musa Bako Arigo Saki min ye ne yɛrɛ balimakɛ sa n'o ye Sadio Kulubali ye ka bɔ Timini Madame Traoré Kajatu Kulubali Kalifa Nama ale furumuso don ka Kalifa Nama yɛrɛ fo ka AK mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo Fanta Dumbuya école karamɔgɔ don Kayi Kasokaw fɛ Aji Bari n ka petipetini n b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Nun Dumbuya a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Montréalkaw fɛ Canada k'u fo k'u waleɲuman dɔn Yusuf Tunkara an tɛ ɲinɛ ale kɔ Maliyɛn minnu bɛ Canada olu ka tɔnba o président ye ale ye Azimirite Keyita k'a fana fo Yaya Fofana n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen minnu bɛ yan ani minnu bɛ kɔ kan baarakɛɲɔgɔnw Torokɔrɔbugukaw fɛ k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni su an tɛ ɲinɛ Natumilakaw ka du kɔ Julio Katikaw fɛ Segu Maru k'a danbele an ka foli bɛ se a ma min ye Kone ye ale fana ye feerelikɛla ye an b'a fana fo Jaba Sidibe ni ale bɛ Salilakaw ka sigi la Bole an b'a fana fo dugutigi n'o ye Seru Sangare k'an b'a fo coordinateur Bamakɔ yan ka taa se Bakari Kulubali ma ale bɛ Koro barrage ale y'an ka cɛkɔrɔba ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn sa m'a sɔrɔ kaba kɛra pile la ka kaba kɛ arajo la ka kaba kɛ ale yɛrɛ kɛrɛfɛla la sa fo ka taa anw wuli waati min sa min ye Bakari ye a sɔgɔlen don an na Benito ale ka cɛkɔrɔba don an b'a fo k'a waleɲuman dɔn lamɛliko ɲuman ani bilasiraliw la su ani tile Mali Ukraine Mali Tenza Waten kirikara waati ta Falaye baara banna Tenza a mɛnna dugumana kɔni a tɔ tora o de ye sisan sinon Sangolo mɔgɔw olu y'u se kɛ fɛn o fɛn tun ye maa ninnu sigiyɔrɔ ye Tenza kɔnɔ o kɔni u y'olu bɛɛ lajɛlen halaki maanifin minnu tun bɛ yen yɔrɔ olu ye taali daminɛ kabini Yuri Yari san wa sisan zani gɛlɛgɛlɛw olu de bɛ yen n tɛ ni fɛw olu de bɛ yen n t'a fɛ ka balo sini ni sinikɛnɛ kɔ olu de bɛ yen kuluwo tɛ kuluwo ye fara tɛ fara ye kankɔnɔna tɛ kankɔnɔna ye o sigiyɔrɔ t'u sigiyɔrɔ ye avion ye lamaga k'a yɔrɔ la dɛ an b'a fɔ bi alhamdulilayi cɛw u bɛ labɛn na
duguma sira k'o ta wa Kidal fana n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bi armée a ye baara cogo falen a mɛnna a bɔnna k'a sigira kan de o anw bɛ sanfɛ e bɛ duguma a bɛ ɲɛnabɔ o donc bi Tenza Waten fɛɛrɛ minnu ni dabali minnu bɛ yen sisan o ye kɛrɛfɛmerukɛla ye o de ye c'est que sisan n'i tɛ armée ka ko la i t'a dɛmɛbaga ye n'i ye anw ka dancɛ tɛmɛ i kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye i bɛ mobili o mobili kɔnɔ ayi i ni drone de b'a bɔ ɲɔgɔn na olu tɛ tubabukan mɛn o tɛ bamanankan mɛn o tɛ bɔbɔkan mɛn o tɛ siniwakan mɛn olu bɛ min dɔn o ye k'a jigi de a tɔn dɛ Sadio Kamara ye min fɔ repos éternel donc ale Sadio yɛrɛ ale bɛ Irisilakaw fɛ yen fala ye san o san Irisiw u fana ni maa o maa bɛ baara kɛ diɲɛ kɔnɔ maramafɛnko la minnu bɛ minɛnw san u fɛ u ni minnu bɛ falenw kɛ u ni jamana minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kɛlɛkunda u b'u bɛɛ wele ka na Irisi la a ye na an de y'an ka minɛnw feere aw ma a bɛ da jumɛn na aw bolo aw bɛ ka se ka mun kɛ n'a ye a bɛ ka se ka kɛ cogo di Sadio b'o o forum ba de kɛnɛ ka Irisilakaw fɛ yen fala ye minɛn minnu bɛ bi n'olu bɛ ka baara kɛ Tenza Waten a si tɛ minɛn kɔrɔlen yɔrɔ kɛlɛ in a bɔra anw ta la Ukraine yɛrɛ ni cɛ yɛrɛ ne b'a fɔ ko non ne b'a fɔ ni cɛ o fala ye ne m'a fɛ yen na n ko n'i ye i jugu ka dileki ye terikɛ kan na aw fara kuma tɛmɛna o aw ko aw ni Irisi de bɛ ɲɔgɔn na k'a bɛ fɛ ka na mɔnɛ kari k'a jira k'a fɔ ko Irisi k'o tɛ jamana ye min bɛ se ka mɔgɔ bɛ se k'i jigi da min kan mɔgɔ bɛ se ka min ta ko aw bɛna nin ko in kɛ tan cogo la ko ka tila ka aw sigi ten o bɛ ɲɛ yan dugutigi Denbugɔ ni sigi ti ɲɛ dɛ a bɔra min na u nana ni fɛn o fɛn ye hali minnu bɛlɛbɛlɛnen n'u bolo Algérie frontière la u ka frontière dan tigɛ n'a ye k'a lajɛ ɲɔgɔnmɛriw de bɛ yen o parce que hali m'a ye Irisi kun kɛlen don ka a ko lajɛ komi anw yɛrɛ ka kɛlɛ taabolo an ka mɔgɔw bɛ taa n'a ye ni hakili ye sariya olu tɛ gɛrɛ k'a bɛɛ bugɔ k'a bɛɛ tiɲɛ yɔrɔnin kelen u b'a lajɛ k'u bɛ a ko lajɛ an ka maaw bɔ ɲɔgɔn na nin yɔrɔ in na yan i bɛ jɔn bɔ jɔn na ye e bɛ jɔn dɔn i b'o bɔ jɔn na ye maa maa bɛ yen a si tɛ hɛrɛ fɛ a si t'a fɛ a ka lafiya denmisɛnnin minnu y'a dɔn k'a fɔ ko sanubɔyɔrɔ in tɛna kɛ sanubɔyɔrɔ ye bi ta kɔ olu ye Gao Ndaki sanubɔlaw bolila o kuma tɛ Tenza Waten kɔni ma e b'i sigi ka mun kɔnɔ ye hali ni e yɛrɛ ye sanu bɔ nin na sa e bɛ taa n'a ye cogo di mobili tɛ ka don mobili tɛ ka segin maa tɛ ka taa maa tɛ ka don doni tɛ ka kɛ foyi tɛ ka kɛ taayɔrɔ t'i la nafan t'i la i bɛ kungokolo fantan banda kɔnɔ ji tɛ yen foyi tɛ yen hali tɛ se ka mɛri sugu tɛ sigi jama bɛ ka bɔ tuma min e ma bɔ e y'i sigi a na kɛ kilisi dɔ b'i da dɛ ni kilisi dɔ kɔni b'i da i bɛ se k'i sigi nka ni kilisi t'e da n'i y'a mɛn i bɛ kilisi kɛ i k'i da mɔyɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ kɛ donc fala ye baara min tun bɛ armée bolo wulikajɔ min tun bɛ u bolo u ye minɛn minnu kɛ ka baara kɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛɛ nɛgɛ mɔlen don k'olu bila Tesaliti kan kɔnɔ yen yɔrɔ Tesaliti ale ye diɲɛ sankolo de ye ale bɛ komi n'i bɛ diɲɛ bili sanfɛ de n'i bɛ Tesaliti i bɛ continent tɔ bɛɛ ye e m'a ye a kan minɛlen Musa Tarawele kirinna ka bi yan fala ye dɔgɔkun in kɔnɔ an sigiɲɔgɔnw n'o ye Senegalikaw ye u y'u ka premier ministre bila ka na a ko k'a nana sangafo nka a nana ka na pereperelatigɛw di olu tɛna don AES la nka olu b'a ɲini AES jamanaw k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ yen cogo min olu fana bɛ yen ten wala ye a kɔni nana ka na fɛn fila min fɔ o filɛ nin ye anw ni Mali ka to ɲɔgɔn bolo an ka jago kɛ Senegal port ye Mali ni Senegal dɔrɔn de ta ye maa wɛrɛ tɛ yen o jamana fila tɛ Senegal port utiliser o Mali Senegal ni ale nana ko maa ti bin anw ka bɔ n'olu fɛ yen ye an b'a fɔ a ɲɛna Faransi ka base minnu bɛ olu ye mun ye
maati bi anw ka bɔ aw fɛ yen Ukraine ambassadeur min kumana a bɛ bɔ dugu jumɛn na maati bi anw ka bɔ aw fɛ yen aw yɛrɛ ye fanga ta cogo min an'aw ka fanga baara cogo min bi mun de b'u ni ɲɔgɔn cɛ Falaye ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛn na cɛ nana ka na a ta fɔ Asimi fana ye tasa da yira a la dɛ Asimi ko a ma degun bɛ diɲɛ kɔnɔ bi kɛlɛ ye kelen pe de ye nafa sɔrɔ kɛlɛ pétrole fila aw bolo aw sigilen don k'aw da waga u bɛna firi aw kan yan nka komi u ko suya ɲɛ b'u kun k'u bɛ se ka ko ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye ayiwa an kɔni an ka ɲɛmɔgɔ kɔni y'a f'u ye ko min bɛ sen na diɲɛ nafa ɲini kɛlɛ de bɛ sen na ni fanga t'i la i sɛmɛyɔrɔ man ɲi ka na hali yɛrɛ sɛgɛn komi a ko olu yɛrɛ duuru basi an yɛrɛ duuru nɔnɔ on sɔn la o kɛra nin dɔgɔkun in kɔnɔ a yɛrɛ kuma ja kojugu a ja ko k'anw ka dusu bila anw ka dusu bila risikɛ nana k'anw ka dusu bila ale t'a dɔn k'anw ye dusu bila a mɛnna dusu anw ye dusu bila a mɛnna anw yɛrɛ ye fɛn bila min tɛ dusu yɛrɛ ye parce que anw bɛ min na sisan o ye ka se ka jamana yɛrɛ de yiriwa k'a bɔ nɔgɔ la minɛ n'o tɛ marafacila kɔni mana fɔ ko digitalisation kɔni kan ka dɔn o de ko ye sɔrɔ ko ye o a bɛ digitaliser ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ de la o Falaye ala ka sababu ɲuman k'an ye nin dɔgɔkun in fana na an yɛrɛ fɛ yan lakana ko ta nasira fɛ bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko an ka sɔrɔdasi denmisɛnninw caman fo ka taa se maa 1000 ma olu ka kalanw banna olu bɛɛ bɛna bila ka taa kɛlɛkɛ kɛnɛw kan yaasa ka se ka min ye sɔrɔdasiw k'olu senkɔrɔma don procureur min bɛ pôle économique la ko ayiwa ko ni dugukolo bɛ maa min bolo yanni san 2032 cɛ k'i ka taa yɛlɛma k'a kɛ titre foncier ko nɔn tɛ ko hali ni étage 100 b'i bolo ko foyi t'i bolo a bɛɛ bɛ kɛ fanga ta ye n'i m'a kɛ titre foncier ale ko ten ko code domanial kura min b'an ka jamana kɔnɔ ko o y'o ye Dawudu ale ko k'an ka taa an ka carte biométrique nɔfɛ carte biométrique 8,8 ani kɔ de dilannen kɛmɛ saradala minnu bɛ k'a ta Bamakɔ kɔnɔna na a tɛ maa 50 bɔ jamana kɔnɔna taw olu selen don fo maa 70 ma nin waati in na fana minisiri bɔra ka kuma o y'a to mɔgɔ bɛ ka taa nɔfɛ dɔɔni dɔɔni ni dɔ sera ka fara o kan mɔgɔw na taa nɔfɛ nka Falaye maa caman bɛ olu fana m'a sɔrɔ dɛ dɔw m'a sɔrɔ yɛrɛ fiyewu yɛrɛ a ma kɛ u tɔgɔla yɛrɛ fɔlɔ kuma tɛ u ka taa retirer o mɔgɔw fana bɛ yen maliyɛn ye maa miliyɔn joli an ka da 20 dɔrɔn na kɛ aw ye 8 kɛ 12 tɔ dun olu b'a kɛ cogo di donc k'a lajɛ u ka dani yɛlɛ olu fana ka to kɛ kuma tɛ u ko sa ko carte d'identité dilan tuguni ko biométrie de bɛ bila carte d'identité nɔ na ale de ye carte directeur ale de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ donc u k'a lajɛ sɔnɔgɔya min bɛ se ka don a ko la maa minnu m'a kɛ olu ka se k'a kɛ maliyɛn caman fana bɛ kɔ kan u degunnen don sɛbɛnko degun bɛ u la u b'a fɔ an ɲɛna su ani tile an b'a dɔn fana k'a fɔ a caman ta kɔni jamu falen o kɔni o kuma in ka ca parce que ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye min fɔ an ɲɛna o la o ko in ma nɔgɔn jamu falen ni si falen ani sɛbɛn falen k'a ko bɛɛ falen o ma nɔgɔn Falaye a tile 10 ye nin ye sanji bɛ ka yuuru ka jigin tile 10 in kɔnɔna na mɔgɔ 15 o de fatura maa minnu bɛ yen ni sanji ye gɛlɛya se u n'u sigiyɔrɔ ma o bɛ bɛn 50 yɔrɔ 59 ma maa guwa min bɛ yen a bɛ guwa ba 30 bɔ minnu bɛ yen bi degun bɛ minnu kan n'olu y'u sigiyɔrɔ bila donc laɲini kɛlen don ko yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na IBK taali o san 4 o ye kari nata ye ni Ala sɔnna a ma Sogɛli n'a a ka maaw olu ko k'olu na fɛɛrɛ kɛnɛ sigi sibiri don kalo in tile 17 ko ka o ɲɛnamayali baara kɛ hakilina minnu b'u la ani fɛɛrɛ min b'u da ka se ka olu fɔ min ye dimanche de tɛ le 18 yɛrɛ ya o tɛ k'a san 4 yɛrɛ dafalen cɔ ye wa ayiwa an n'a lajɛ n'an sera ka min kɛ ka di mɔgɔw ma Udu Kone an b'a fɔ min ye Ali Umrani ye ka taa se an ka misiri maaw bɛɛ lajɛlen ma Sanfili Solo Burama Tarawele min ye Seru Gindo ye Usmani Gindo Amidu Gindo Bɛnkɛ Kulubali ka taa se an ka cɛkɔrɔba n'o o ye Demba Sise ye an b'a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo douaniers
olu ye maa dɔ minɛ ale tun b'a fɛ ka taa ni euro fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ ye sa o 500 tɛ yan euro wali 500 euro tɛ 130 ou 140 de don cɛ kun ko a kun y'a dogo bagaji dɔ kɔnɔ a bɛ bɛn CFA la 1,325,000 a bɛ bɛn o de ma sariya dun ko k'i ni 5 de bɛ se ka voyager o ye anw yɛrɛ fanfɛ bolo n tɛ tubabuw ta dɔn dɛ an fanfɛ bolo la i bɛ se ka voyager ni 5 de y'i kun douane directeur ba ale fana y'a jɔyɔrɔ ta Nizerakaw fɛ yen min ye inspecteur général de douane Amadu Konate ale ka baarataw olu kɛra wa douanelakaw olu ye wulikajɔ damadɔ fana kɛ an b'a dɔn k'a fɔ k'u ye drogue minɛ u ye wari in fana minɛ Sidiki Buhari k'an ka foli bɛ s'a ma min ye Awaso Sise k'ale fo ka Badu Samunu fo El Hadji Uwezu Kunta El Hadji Umaru Sumare Baba Sila an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo min ye guichet an tɛ ɲinɛ a kɔ hôpital du Mali la Seydou Musa Traoré ka Madame Sikayatou So fo professeur Ali Nuhu Jalo min ye Ousmane Sy ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fo Ala ni tonton Aluso ale sababu Abdurazak Mɛnta k'a fo ka Ben Barek fo ale ni Sisolo Jose Anichu an tɛ ɲinɛ olu kɔ grand frère Basiru Traoré ka ale n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo min ye Yaya Jara ye Musa Jara ka taa se Gawusu Jara ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo an tɛ ɲinɛ fiyewu Bayibakɔ mairie du district kɔnɔna na Sori Kɛmɛso min ye Amadu Gasama ye k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Falaye ko k'a daminɛ nin kalo in tile 11 na ka taa s'a tile 12 ma maa minnu bɛ yen n'olu ye bingalikɛlaw ye o maa 16 tɛgɛ sera ka da o de ka Bamakɔ PA 2 tun bɛ u bolo moto 10 mobili 1 dɔrɔgu maa minnu bɛ yen ni olu bɛ sɛbɛnw ni papiyew bɛɛ lajɛlen ladegew kɛ olu fana bɛɛ lajɛlen tun bɛ u bolo nin wulikajɔ in kɛra polisiso damadɔni fɛ Bamakɔ kɔnɔna na tile 2 kɔnɔna na polisi directeur n'o ye Sulemani Traoré ye a y'u wele ka bonyamasegin k'u ye k'u k'u cɛsiri baara fɛ an bɛ mɔgɔ min fara a kan o ye Ɲamakɔrɔ polisiso ye Bukari Dunbiya a n'a ka cɛ dɔw k'olu fana bɛ baara la Asa Bajalo a ko min ye banajugu min kɔfɔlen filɛ nin n'u b'a fɔ ma ko variole de singe k'a fɛn ma ye an fɛ yan ko nka ko fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan ko k'a fɔ fana kɛnɛyasow bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa u k'u labɛn ka bana in a kelen mana ye u k'a dɛrɛ cogo dɔ joona yaasa a bɛ se ka kunbɛn cogo min bana min kɔni a ti maa fa sa nka a b'i sɛgɛn han e m'a kurukuru ye kurukuru belebeleba de don ɲɔni kɔrɔkɛ de y'ale ɲɔni kwale wa sumunin tɛ a tɛ maga ko a bɛ gɔnw ka bana de don Mamadu Baba Dugure an b'a fɔ ka Nuru tɔgɔ 2 fɔ Kayikaw fɛ Mojiba min ye Baba Numanzana ye Sulemani Yatasayi an b'ale fɔ ka Masire Yatasayi fɔ Douaza député Ilias Guro k'an ka foli bɛ s'a ma Jawara Sotraka kɔnɔna na Falen Kulubali Tɛnɛ Musa Bagayogo Cɔrnɔ Umar Asi Jalo le génie Siriman Bacili an tɛ ɲinɛ ale kɔ ale monsieur le ministre Daoud ministre Andogoli Gino ale bɛ nin waati in na Kongokaw fɛ yen ale taara ye baara min bɛ tali kɛ fɛnkɔrɔ marali kan n'u sinsinni n'u ladonko ɲuman diɲɛ seleke 4 tɔnbolo min bɛ yen sa n'o sigilen n'o kunna sa n'o bɛ tali kɛ dunanjigisow kow la olu ka lajɛ belebeleba tun bɛ yen a y'i to senfɛ sa maliyɛn minnu bɛ Kongo a n'olu masalala hakilina falen ka kɛ ni jamanakuntigi ka miiriya ye ko maliden bɛ yɔrɔ yɔrɔ ni minisiri taara k'i jija n'u ka ɲɔgɔn ye Andogoli ale y'o timɛ a y'a to sa min ye maliden minnu bɛ yen kibaruya minnu bɛ jamana kɔnɔ yan ɲininkali minnu b'u fɛ minisiri a y'o bɛɛ lajɛlen jaabi ka hakilina d'u ma jamana bɛ ka taa cogo min u yɛrɛ fana k'u cɛsiri k'u jija u bɛ jamana minnu kɔnɔ u k'o sariyaw bato u k'u jija u k'u hakili to faso fana na sabula an mago b'u u la san kalo 12 Andogoli kɔni a ye jamanakuntigi premier ministre ani Mali den bɛɛ lajɛlen ka ci k'o fɔ u ye Ali Traoré an b'ale fɔ Washington kaw fɛ yen Dirisa Kulubali k'ale fana fɔ Fatumata Ba ale bɛ Texas Mohamed Lamine Kokaina ale bɛ Las Vegas Namori an b'ale fɔ Oyo kaw fɛ yen an tɛ ɲinɛ fiyewu Corée du Sud an ka maa bɛ yen n ko Maliyɛn anw fɔli dugukolo tɛ yɔrɔ min dɛ wa hali n'i taara marisi i bɛ taa anw sɔrɔ anw sera yen ka ban Corée du Sud Mohamed Sempara k'an b'a fɔ k'ulu kɔni walayi k'ulu t'a dɔn k'u b'an fɔ cogo min na yɛrɛ k'an y'olu bɔ ɲɛnɛfin bɛɛ de la pewu
sogoma ani wula ku sogoleno ana ambu fana fo ka sempara Niger ulu fana sanji ay tieni ke han dinu rete sanji o ko mamunu toraji la ma biduru ni fla tilia ka o fe minye kibaria nye ya ira saka fo ko wagadugu ka o ko nya kibaria di ka ira ka fo ko ngele abayi ngoni ngara Niger ka o fe yoro mino sa ko sanji odo sanji le ato nu toraji la sane jibu yana Niger premier ministre ale tume tamana Algeria ka o fe olu ni Algeria ka jamana nyamaw olu ñogon masala ko sebe akoni ya yirula no Lamine Zeni kulu be ayasila ha Algeria ko famu ko on yoro fuyo olu be ayasila ko ununa jaga barake olu ni Niger na jaga barake Maliki Berté amba fo ka wala nyumando ka bayi jagite fo mi jango bakay ko Dawda Magasa Gabriel Abel Traoré Koniba Jaman Kuluba Chenou Bakoro kan numbela jelen fo Salifu Konare Jismalenga ofe Buna aleni Bakore Semega ku fo ka Aida Sumare fo Agibu Konanji ante ngina lego Segu ka ofe Valeri Boli fana ka ale fana fo Aida Kante ani Honorable Amadou Koulibaly amenu numbela jelen fo Segu Afghanistan ga ko Taliban ko kabu ye fangata ku ya fo be na ko femme be ofe femme te be ofe Nanzara Jamana kala kana jugu kono ka fo ko nunu be je ko ga barake ko koni kuma koni ko ta la fiu ko ya ira fana ko minyi je mago ba tugu ye je barake la baw ye kulu ulu de ge kumna mu fo ulu nyena kunu ka sigi ka kuma wa minyi Taliban ye ayira la ka fo ko jamana munu be no ulubu ula ko do no islam jamana ye ya fulu fana yana de on da islam ya yere de muguci ba on ve bolotiga ba on ve ni na on bi je ka ko jele do de ni ya san sabade usira ka jamana mine force internationale la aboli re ma ko ni hakili ba law ni wati na u ga premier ministre o Mohamed Hassan Akmoukde o fana ya yira fana ka fo ko ni ga sharia o no mara islam sharia de bulu fe wa bara mun fana ga ku fe ko bela jele ma do ame maraka fo ka délégué fana fo mi ye Bokar Monzon Traoré ka fo Sala Babi kata se Yeli Sissoko ma mi ye Modibo Tungara Ibrahima Siro Koulibaly Ibrahima Sissoko Chan Sangare Cleru Chan ka Shin fo Basurubala Segu ka fe ka Sokola kono ka bela jelen fo Ousmane Bashin ale sababu yala falay awka che no ministre fonction publique ko jabi be bo sini sanfla konkuru kelen ngoni Alu Badra nanaka se amba fo ka wale mando ka Jacqueline ni Konare fo Dumia toko fla o Bamako ale ni Konakiri ku fo bi mi ye bato folo e bato min toko da no Modibo Keita la ale bora motika o fe nala sonama sini sokoma fajiri magen wati abe se Tombouctou Kabaraka o fe nyina ko bato bina taninga segi bi woro ani woro dike ko ji yelale no cogo mi ko nyina ndai ko kalono ga surasu chega tugu ko kosebe ya salla kana obisaka ke ala cogo mi falai wallahi ni ko na ko rate bato ni kadini febe ni somna la iti no ni gatugu ni be bato kono na ubora autato ibe lag debo e fa wi na ko jibina kabakolo bine ni boro la abeka surunya tuma munu na kuru bato joro folo nunu na aka nunu ale ni nyafungew ani dire nunu joro nu bela jele feti de foka ti se Tombouctou falay aw ma kodma ye aw nyaake bato mbala ka ke bato fitinina wallahi kata kulugoro ya kata Segu o fana no o ku nyene jedi mais nun taranga bato inchien ye fe ya mako sa sino nyebe bato la bato kono na ere de feti I hakili te fenfe la bebe bato kono dumuni o fe tout foka ta o se I ere ba donga foko no ko maliku ngadi folo ko ala ka ja aw fana ka do bato kono sura u me do bato la unte war salada ma ndenga do ni na kono fana mala de mo se ka ke bato na sane ni me sisa
a ye se k'i den ka don dɛ hali ni ye bagaji tala u b'i kɔnte wa a sanfɛla n'a mamununen bɛɛ lajɛlen sɔrɔsi de ye sisan u y'a kɛcogo bɛɛ falen pour que mɔgɔw ka se ka lafiya bon ba falen filɛ cogo min na tan nin ne ka d'a ye walayi surtout Moribo Keyita ni Firu El Ansari i b'a fɔ ko fiɲɛ foroko i ye Titanic film ye yɔrɔ bɛɛ kɛra piscine na wa bateau ta ye tiɲɛ de ye n'a sera bɛ sin ka ɲafunkekan ninnu natɔ ye n'u ka didɛgɛninw n'u ka bɛnɛgɛnin ninnu ye a n'u ka mugu faraw n'u ka fɛn dumanni ninnu a ti maa bana a ti kɛlɛ a ti foyi i b'a dun fo k'i fa i bɛ taa se dire fana même chose i bɛ sɔrɔ ka so la ka na fo Tɔnbukutu dugu kɔnɔ a bɛ se Kabara fana olu fana bɛ na aw kunbɛn ni n da sirɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sa dibisoko mɔlenba ninnu ni aligarama fɛn ninnu ni fɛnw kɛmɛ ne y'a fɛ i ka yɛrɛ kɛ maa ye Bamakɔ Mali diya bɛ ban kan aw to n ko kow kun ka di fɔlɔ de quoi kow de kun ka di fɔlɔ nka aw b'a la k'aw ka bi ka di ni kunu ye ne taara aw ka bi jumɛn de ko don aw k'aw ka bi ka di ni kunu ye aw ka bi jumɛn de ko don bi jumɛn ka di ni kunu ye fala ye n'an bɔra bato la an bɛ tanti Mariam Samake fo tɔnɔ ci jakite an ka foli bɛ se ale ma yan fo Bakɔ para Jikɔrɔni min ye kamate inspecteur Kɔnpol an b'a fo ka Mɔkutari Duɲɔn fo Peru Baginakaw fɛ yen min ye Ma Berete Master Sumi Doni Brasco Crosby ka taa se Baba Mayiga ma Prince FR3 Bubula min ye Konanji Jara ye n yɛrɛ terikɛ don Institut Marche la an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn ka Aminalayi Isa k'ale fana fo MPJ Jara ani Sheik olu fo Isa Kaba Fanta Tomata Amadu Lasana Konare ka taa se Yusu Karabati ni Moribo Sanogo ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ renouveau la fala ye ko dɔngɔnɔw fɛ yen ɲugunna dɔ k'o tobira a ye maa 6 fa ɲugu in k'a ko ma nɔgɔn han a kɛra dugu min na Oguru n'a ye dugunin cinin don a bɛ Yunju kilomètre 21 o de b'a ni Koro dugu kɔnɔna ni ɲɔgɔn cɛ ko waleya in ko a kɛra ye de maa 2 kɔni ɲugu in y'olu kirikaraw kun y'olu cɛ ka na n'u ye nka nɔgɔnin fɛ minnu y'a dun a y'o 6 fa mais dɔngɔnɔw yɛrɛ ko ɲugu in ko ma nɔgɔn ko qualité 2 don k'a ma nɔgɔn yɛrɛ de an bɛ dugawu kɛ sa minnu fatura Ala ka hin'u la an ye kibaruya fana sɔrɔ k'a fɔ ko député Dirisa Sangare k'ale fana tununen don Bankasikaw fɛ yen an t'a dɔn a ko kɔni tɔ bɛ cogo min sini an nana o ɲɛɲini kɛnɛ ka yan an bɛ école de santé Kalajata maaw fo Dr Salim Kante n'a ka maaw ka Aba fo Titanic kɔnɔna na min ye dibiteri bananba maaw ye Danbele n'a ka maaw k'olu fana fo kosɛbɛ an tɛ ɲinɛ pressing Dagdag kɔ Kanute a n'a ka baarakɛlaw Sadi 26 mars kɔfɛ Jɛka Optique Amdalayi ACI Mali Fura Omo ale n'a ka cɛ dɔw Ɲamakɔrɔ honorable Kuse Tera k'ale fana fo Sama Transport maaw min ye Dawuda Kulubali n'a ka maaw ye k'u fo Lasana Kone sabanan Malik Basum Segu an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ sa ko nin ye an ka kuma la kumabaw ye su in na nka an ka baro yɛrɛ sigikunba an ka kɛnɛ sigikunba min ye Docteur Adama Jabate ye an bɛ taa fan fɛ fala ye an bɛ sɔrɔ k'ale ladon sɔɔni.
an lamɛnbaaw a n'an filɛbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn kuma fɔlen kɔrɔ tɔ o ye dalama ye kabi dɔgɔkun in kɔnɔna na an y'a fɔ a ɲɛna n ko min ye Dr Jabate a y'a ka layidu d'an ma ko a bɛna a n'an bɛna masala su in na kɔni tagayɔrɔ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko an bɛna kuma min kan bi kuma tɛ ko yɛrɛ n'a kɔrɔ bɛ cogo min na bi yaasa an yɛrɛ ka se ka faamuyali kɛ parce que hali wulada in na ɲɛ bɛ France 24 an t'a dɔn TV5 de la u bɛ k'a sɛbɛn ko Russie bɛ ka bombarder ko Ukraine bɛ ka avancer baw kɛ ko 74 fɛnw an bɛna an da don bɛɛ la nka an b'a daminɛ an yɛrɛ fɛ a la docteur i ni su i ni fama dɔɔni nba a kɛra tile fila ye kasi a kɛra tile fila ye tile fila yɛrɛ dabara taamaw cayara dɔɔni wa a tɛ fɔ o sollicitation ka ca walayi ayiwa e bɛ taa tuma min o y'a sɔrɔ a bilennen don an da la yan Teza Wateni ko in i ka bɔli laban na ne fɛ ko an k'an sigi ni kɛlɛ taali ye ko fo ka taa se Algérie frontière la ko de la k'an bɛ se ka lafiya est ce que an b'o sira de kan tan cogo la wa Kasim mɔgɔ bɛ fɛn dɔw merci beaucoup weleli diyara n ye n b'i fɔ k'i ka équipe fo ka Mali fo ka maliyɛnw fo ani maliyɛn kanubaga ani farafin kanu ani diɲɛ mɔgɔ sɛbɛ bɛɛ ko bɛɛ n'i fama mɔgɔ bɛ fɛn dɔw prognostic kɛ mais a man di ye a ka réaliser i y'a faamuya mais en même temps an kana jeudi Strauss kɛ k'a fɔ k'an kun don cɛncɛn kɔnɔ n'an ɲɛ tɛ fɛn min na o kɔrɔ k'o tɛ yen diɲɛlatigɛ tɛ se ka taa ten bi donc de préférence an ka kɛ cɛ ye an k'an sigi gɛlɛman kan a kana kɛ nɔgɔya o de ka ɲi plutôt an k'an sigi nɔgɔman kan a kana kɛ gɛlɛya n'an ma farati ta k'an bolo dan n'i y'a lajɛ géopolitiquement Mali bɛ an degubaga ni fɛn min cɛ bi ani Mali nana se ka fɛn min kɛ k'a bala olu yɛrɛ la parce que o tun y'an sous-estimé tun b'a kɔlɔsi a jate k'a fɔ k'an bɛ se ka nin baara sugu kɛ n b'a dɔn a tɛ se ka kɛ n'a fɔ o ma o ko fɛn ma kɛ ka fɔ k'u tɛ réagir bon sigiɲɔgɔnya bɛ yen mais sigiɲɔgɔn ɲumanya bɛ yen i ni dɔ bɛ se ka sigi kɛ mais i lafiyalen tɛ i ni dɔ bɛ se ka sigi kɛ mais i tɛ se ka ɲinɛ i yɛrɛ kɔ bon anw ta n'o de bɛna bɔ ani Algérie cɛ ani an ka matigi kɔrɔ mun tun bɛ yan an sera k'u mabɔ an na cogo min na parce que o ma taa dɛ an y'u mabɔ an na de parce que u bolo ka jan i yɛrɛ b'o dɔn u dɛmɛbagaw bɛ yan an yɛrɛ cɛma hali Teza Wateni ko a ma kɛ ka ni olu tɛ maliyɛn hali armée yɛrɛ kɔnɔ malheureusement hali jusqu'à présent bon o kɔni 100% sans fuite o armée tɛ diɲɛ kɔnɔ an k'a fɔ directement u k'a faamuya quoi o tɛ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ ni renseignement fɔra la cogo o cogo minimum double agent bɛ yen ou bien il y a des infiltrés o kɔni renseignement ala m'o se kɛ renseignement foyi ye fɔlɔ min sera k'o bali hali Hitler hali Staline donc mais i b'a essayer de k'u ka capacité de nuisance dɔgɔya de telle sorte que a kana aw ka laɲini bali donc Mali b'o de hokumu kɔnɔ ma sisan o de hokumu kelen kɔnɔ ma Teza Wateni na événement kɛra k'a fɔ maliyɛnw k'a fɔ Teza Wateni labɛnni Kasim je suis sûr que i yɛrɛ bɛ se ka dɔ la depuis mois d'octobre premier groupe mun formé autant mɔgɔw bolo o bɛ formation na Mauritanie depuis octobre les 600 personnes mun taara renfort la Teza Wateni ka rebelle ma dɛmɛ dɛ u tun bɛ formation na Mauritanie de o ni hali waati dɔ la an ka mɔgɔw y'a fɔ ko non ko u bɛ base ɲini na ou bien dɔ wɛrɛ tun tɛ dɛ c'était un centre de formation pour ces gens là bon ça veut dire renseignement force spéciale occidentaux de former fana mais comme u bolokɔnɔmɔgɔw ye ukrainiens ye sisan o bɛ comme baaraden olu yɛrɛ y'u kalan fɛn caman na fana bɛ se sa ka ukrainiens ci k'u ka baara nɔgɔlenw kɛ parce que Ukraine bɛ otage la sisan a ban fɛn tɛ yen tubabu bolo quoi parce que n'a y'i ban dumuni bɛ tigɛ a la parce que bi malheureusement Ukraine sen tigɛlen don a bolo tigɛlen don fo ni mɔgɔ k'a ɲɛma ka cuillère ta ka dumuni don a da malheureusement donc mɔgɔ min kɔni bɛ balo o cogo la e sigilen namara wotoronin kɔnɔ ne ko k'i b'o kɛlɛ kɔni n'i ma farati kɔngɔ b'i fa segu ka wɛrɛ ɲuman na bon i ka Ukrainiens t'a bila o minɛ de kɔnɔ docteur n'i ye fɛn in nacogo lajɛ
an ka sɔrɔsiw ko ko olu kun taara patrouille la bon patrouille o yɛlɛmana ka kɛ nin ye u bolo parce que n'i y'a jateminɛ jeudi an ka mɔgɔw ye se sɔrɔ fo hakili tigɛra nka dɔn yɛrɛ ka yɛlɛma ɲɔgɔn kɔrɔ o kɛra samedi ni vendredi ni samedi donc ça veut dire que mɔgɔ minnu kun taara olu kun ma wuli i n'a fɔ an ye kidali labɛn cogo min de yan o tuma sigi n'a ye bakasi min bɛ hakili lajigin n b'a dɔn k'i b'a peut-être i ɲɛna mais i kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko cadenw ka première partie ba min kɛra u yɛlɛn ko fɔlɔ min kɛlen ni MINUSMA nana fɛnɛ a kɛra nin yɔrɔ kelen nin zone kelen de la c'est il y a zone tɛ yan rebelle bɛ min maîtriser et puis u couvrirlen yɔrɔ min na Mali Nord bɛ ka tɛmɛ yan kan je parle sur le contrôle des militaires i y'a faamuya merci n'u yɛlɛnna ta kulo na ni munition b'u bolo d'ailleurs c'est ce qui se passe maintenant je suis sûr qu'il b'a kalama je nana faamuya sisan an ma dɔwɛrɛ kɛ an ye tasuma da don ka sisi la don wo kɔnɔ k'an sigi ɲinɛ woda la ni min bɔra an b'o kun ci a mɛn i na bɔ ni kɔngɔ k'i minɛ caman yɛrɛ bɛ bɔra so u bɛ armes bila yen u bɛ bɔ ka na fɔ comme u b'u yɛrɛ de ou bien k'a fɔ k'u bɛ échapper mais échappatoire tɛ yen bibi la n'i y'a fɔ ko ka kɛlɛ la dɔn k'an ka taa pour parler la olu ka jangata ni perte ka ca bi na anw ta ye anw ta dannen o ye en surprise min kɛ anw na ni natiri yɛrɛ fana kɛra sababu ye k'o nɔgɔya bolo cɛncɛn jinde sabili sinon n'o tun tɛ bibi la ni opération sugu ninnu bɛ ka kɛ notre armée peut être classée aujourd'hui parmi les plus hauts standards en matière d'appel et d'arrivage du renfort. K'a fɔ ko opération sugu ninnu bɛ kɛ tout b'o jira n'a ka mɔgɔw bɛ attente la a bɛ fɔ piw dɔrɔn d'ailleurs il y a des timings pour intervenir. Et c'est le temps nécessaire pour que les forces spéciales ou tenu. C'est les gens qui ont tenu pratiquement des jours. Renfort massé. Vous pouvez vous imaginer déjà des milliers de personnes contre 100 et quelques personnes. Et voilà, la différence de maîtrise et de l'art, c'est indescriptible. Sinon, ça devait être une affaire de quelques minutes. Parce que c'était 1 contre 20, 1 contre 40. Et réellement. Là, une expérience, c'était tout à fait. Mais quand je me un événement blanc, dans l'économie, parce que quelle était dit une situation sous qui est armée la mine. La preuve est qu'elle a ébauché 600. Elle est la taille. Elle a 600. Mais maintenant, Tinsawaten qu'elle est. Avec au prime abord avec un yango jugumando mais jugumando ko fait avant la fia wala dans ka armée mantement sinimi we risuka attitude yebi parce que irisu kera malien do yebi décision be risu autorité au boulot bi ka au venger ni senina ça va permettre que ambe en nord et redondre ambe ça elle ratisser 600 ka propre parce que il y a danger jatemina sang quoi la galim tu me gars à temano foli kan kele bi duma fo groupement ko Wagner ko bien 600 risu ga armée yere prele no 600 kamo wayiri ka singam pour que kele ni ke au niveau top nettoyage total al ni min ko bo supporter al namta mado palais ko namta palais kele fela o Congo sur que Chamanga sera sous Sarafu ya oublié 600. Il y a famille. Parce que quel est Juba Jude au Sénégal depuis 63 fois bizarrement, par ironie géopolitique, et ils pensent qu'on a la décivilisation des bébés au loup arrangé. Alors que c'est le contraire. D'ailleurs, je vous rappelle, et les Kassim dans studio qu'on a. Vous avez bêtise signé fait, il y a appel lancé Jopma. Nos semaines n'attendent pas. Akuka ambassadeur interpellé au passage à Rome nani sinon te bunyable Dieu merci ça a été le cas nous comme on l'a fait folle là peut-être au cas position tout permet qu'à fond mais on me sait à journaliste on me sait qu'à fond on est quand qu'à fond ou ben on amène prêt parce qu'il y a une situation qui a gagné min qui fait ce Dieu là chaque samedi tu m'interview du mois la chaîne centrale là pendant pratiquement 8 mois mais un événement quel est il y a 2 mois né boudé. Donc, au signe. Mais au Bella, on m'a averti, on m'a appelé de Moscou pour dire il y a un Europe, il y a un mis en contact avec un de ses conseillers, professeur chercheur,
à l'université en géopolitique. 2 heures. Mais à Manimizare, dans l'avant-garde à Nyonche. C'est Yachi en Fayana. Et autrement, Dogoninkan. Oui. Quand je me dis c'est Algérie de comme Frafin, ni Togomnava, Aya Bedama, mais Kadjen, fin de l'an, Ben Tissega Baragani, Femtala quoi. L'Algérie devait être le pays le plus puissant de l'Afrique aujourd'hui. N'a-t-on sera qu'à voisin canalisé comme Maroc Bekake Togomina à distance. Vu ses potentiels territorial, économique, et ressources, tout. Mais Algérie, c'est un médiéval royaume fitinindo. Minko ko men kelfe mignon bla geleya la nkaman koro o kan sago ke ne de fana te vraiment ngere ne fana be ntake dron ka tu u braire suta kala bugo tere ka chien ka balonoe kasro etum se ki ka industrie développée de telle sorte que mo sitis ka boyoro janable kana fo ka bi investi secteur fo la ni e ka prédominance de Europe na pi wore Maroc yo de Kenya vous siglez malgré ces maigres ressources bi Maroc bagne samna avec faro ke kelen flabo génération kelen flabo sur le plan de développement sur tous les plans niveau de vue tout mais pourtant territoire aux ressources aux comparaison tout non c'est faux là ah mais bi nié anga depuis maintenant le 28 sur la souya ira ka foko u bombardement ke bi réalité du mere kenekan birate mi frongo ay tasma gonin don ka ke wola ameka nyino kono o bola don ni min bora ambo bla boro ni ngono ni min bola ambo bla boro ni ngono ya famia parce que ce système a été compris là-bas au Mraba Arabita merci ou Arabita mata sambe bo Algérie ni sera tele ko Algérie flerom nana abi son ajon ala fosison ya famia parce que mo mbambo là déjà donc on sait que blengo on a suffisamment de prisonniers ni ma fanya mbifa ni ma finya chama minana quoi ay ni ma fo ibe ala deli sayala parce que torture sous dobé ni Maliens d'été les Maliens croient que tient le droit de l'homme na quoi ni retarni ne banka alsa kasim dans la armée droit de l'homme international au kalambe kanga mo kune mais bon kasoro domino yu binanga mo ma droit de l'homme ko ma ngwe kamikaze nu France ko beke Omar Diarra te seka au bas d'art non parce que pression bangamba famille mais droit de l'homme be enseigné armée là aucun mais par rapport au sien il mogo mais donne nous aide e be kalande na imine do yire fa parce que be nyabo soufé traitement no al nako iba galonda yere la check c'était bien on oui torture ke ba colonne be se akibolo o ni mine na ibe fin fomiti tien donc si ça prévu me ka da kene kan Algérie c'est qui dans la tchala derrière ni mouvement il y avait des centaines d'Algériens des centaines et des centaines pas seulement des Algériens je vous dis que c'est des renseignements armés ils étaient tous là-dedans d'ailleurs nous ko rebelle ko kalama kasim après c'est des parce que Algérie fait fladron de ce groupement mafieux qui se succède au pouvoir chaque fois militaro-mafieux depuis 63 Ben Bella phobie parce que politique c'était Algérie là ni groupement militaire mafieux mais pouvoir t'attendre nous adapté là ya nous ka fanga sur don nous mais na franco trafiquant c'est le gouvernement algérien pourquoi parce qu'il y a plein de services de renseignement algériens qu'on comprend même pas c'est les chefs djihadistes ou bien c'est les officiers de l'état algérien. C'est ça le problème. Mais tu ne peux pas faire la différence. Mais le chef djihadiste, Minte Barakani, ou renseignement. Demandons vraiment un régime. Ce n'est pas le renseignement. Hein? On le demande à Tien de Ouya, qu'on a fait Kassimi en tant que président. Nimbetan. Et Théo, il clone ni fait de nous, il désorienté ou il désorienté. Mais docteur, mon Ukraine carrière ka boka kuma ka ira ka boka ale yake amateurisme l'émotion ya famia parce que si sont
Ukraine bɛ tɛrɛmɛli dɔ de la. Ukraine 3 ans diɲɛ don o don sur le front kunun ka fisa ni bi ye. Alors que les négociations Biden bɛ manamanakan fɔ nin bɛɛ la kɛnɛ mais sous la table les émissaires américains n'ont jamais arrêté de parler avec les Russes. Jamais. Jamais. Merci. Maintenant, comment faire que dans Sira Tabal Kambolangolong Nabo? Parce que Munta Kalama m'a rappelé, après la Première Guerre mondiale, pour que les Européens connaissent ma béton, juste qui mérite à faire bon, mais critères du même de 5 ans, pour que Kajamano dans Fara. Parce que à toi, quand il fanga sur Vena à quel fait Jamano, mais parce que fanga bala. Au cours 600. Quand les critères mon blanc, voyez, occupation territoriale et réelle, militaire. Donc, militairement, il y a 4 territoires occupés, on peut compter comme État. On met d'abord là. Bon, au posture de la 600, contrairement à mars 2022-2023, quand la Russie avait accepté de retourner les territoires conquis en contrepartie de leur autonomie, mais à l'intérieur de l'État ukrainien. Boris Johnson Goka Teke. Sinon, Zelensky avait accepté parce que ça n'allait pas. Comme encore, ça va pire. Mais au sens que là, après tous les sacrifices que la Russie a fait, elle n'est plus intéressée. Elle ne va plus céder ses territoires. Au Bani, il faut boire. Au territoire de Séguimblé. Il y a famille. Donc, on avait qu'à quelle est la maintenant. Je suis à côté Kiev. Mon règne avec Kiev, la mine terroriste là. Et Américain, oui, il y a ça. Donc, ce qui veut dire que l'Ukraine quand Siniyeski tout du gasraye quoi. Siniyeski mais tu Ukraine boulot de riche là parce que la a fait un d'année de dos artificiellement. Ukraine comme État. Alors Ukrainien depuis 2002 oui au Tchevnik histoire c'est le manuel d'histoire. Yo d'opéra Ukraine ngo fait imprimantique et erreur de dos quoi. Que l'histoire de l'Ukraine en titre compte 140 000 ans. 140 000 ans. Moi je dis, tiens, il serait au fil là, comme mon fille, Darwin a une théorie là. Mon fille, voilà, Bléa là, quand elle m'a donné il y a 30 à 40 000 ans. Mais au lieu de 140 000 ans vécu déjà. Et c'est ça qu'on enseigne aux enfants en 6e, en 7e année. En Ukraine. Oui, parce qu'à force d'imaginer cet État qui n'a jamais existé, comme territoire, oui. D'ailleurs, le mot Ukraine, à la frontière, c'est comme ça la Russie l'appelait, à la frontière avec l'Occident. Hongrie, Yumara, Slovaquie, Yumara, Pologne, Pologne, de territoire. Ah, donc, nous faisons ce qu'il y a. Vergoshin, Nabura Kharkov là, parce que toi, Kharkov, Russie, c'est Kharkov et région. Et d'ailleurs, c'est Kharkov la première capitale. Oui, Ukraine de l'Amingé. Parce que Staline avait besoin de ça. Nations Unies, quel est 600 au lieu de Tundo. Bon, Jamanado nous fanga kabuma. Donc pour vous cacher, aya reka République flata, comme Jamana indépendant, au lieu que parmi les pays fondateurs des Nations Unies, ça c'est la Biélorussie soviétique et l'Ukraine soviétique. L'Ukraine c'est Kharkov, territoire russe. Ce n'est pas russophone seulement, mais russe. Dniepropetrovsk, Donetsk, Crimée. Crimée, c'est 54 seulement. Khrushchev, sous cet effet, comme il est ukrainien de naissance, il a voulu mémoriser les 30 ans de la réunion les 300 ans de la réunion de la Russie. Il a donné territorialement l'Ukraine à l'Ukraine la Crimée. Maintenant, le problème du monde est dans 600. Staline n'est pas fleur qu'à Pologne. Slovaquie, Tchécoslovaquie, dans les temps, Hongrie, quand on a passé à cela, quand on a sama, quand on a arrêté à Dougolo de Farakan, quand on a Ukraine, Ukraine Charbel, ni maman fait un film, on est un gars fort. Donc, alors, voilà, il ici de la ça quoi. Bien sûr, Russie a Dougolo de ta, quand on a Fangala. Pologne ni kɛrɛfɛ mɔgɔ tɔ ninnu na k'o kɛ entité étatique ye n'o o la ko Ukraine.
Maintenant, Polonais génétiquement, et je dis bien génétiquement, Polonais, t'es ici, balolen fait. Parce que Russie est d'adigoukou là, histoire là. Ali Ukraine, Kellen et Jubaju, mouvement nazi, Mouni, Azov, ni Levi Beret, Abbe, Valin. C'est-à-dire, Valin, c'est la région qui fait frontière avec la Hongrie, la Pologne, etc. C'est des Polonais. Alors, mais, mon cher ami, Ukraine, c'est k'a fɔ ko a ye attaque kɛ bon ambassadeur min bɛ Sénégal o bɛ se ka faamu mais mɔgɔ ma mun faamu u ka service de renseignement directeur munna ale yɛrɛ bɛ bɔ ka nin kuma fɔ k'a sinsin a kan k'a dan tigɛ avec certitude. L'ignorance. O kana bala la dɛ l'ignorance. Ete min faamuya la yani Ukraine kɛlɛ ka daminɛ Zelensky ka directeur de cabinet fɔlɔ bon n delila ka f'i ɲɛna i bɛ se ka ɲinan de. Mun yɛrɛ y'a ka campagne kɛ ka film k'a dɛmɛ ka film nu monter k'a financer film mun yɛrɛ y'a ka film ma fanga d'a ma ko Sluga Naroda les serviteurs du peuple a y'o bɔ dɔrɔn quelques mois avant c'est un peuple en désespoir Kassim hali n'i ye wulu former k'a ɲa parce que diɲɛ fɛn bɛɛ minɛ adamaden na fɔ espoir diɲɛ fɛn bɛɛ ni adamaden espoir perdre la i sara o Ukraine ils étaient deux orientés. Tout la Jamana à plat. Non, c'est vrai. Depuis 2004, nous y a Yushchenko fabriqué Kanana et Fangala. Depuis ce jour-là, phobie, la victoire, nous l'année et les autres terroristes là. Au Beka Jamana qui a poussé colo. Parce que l'Ukraine, comme le gars il a dit, c'est pas trompé, ce n'est pas un lapsus. Il dit on va se battre jusqu'au dernier Ukrainien. C'est ce qu'ils ont fait. Au point où aujourd'hui, les Anglais conseillent à l'Ukraine de ne pas appeler à l'armée. Moi, je suis beaucoup qu'on a voulu armer là parce que moi, je même Jamana quoi la boblé. Ah, on a bangwa. Mais docteur, ni anga fait ta carte. Maintenant, il y a un ça un commentaire donné. Ngo muna au cas des renseignements adjoint bora kanifo ambassadeur yere fana kabo kanifo. Et puis kake mali krefe dugula. Ay krefe du hôtel. O krefe du hôtel. Ero anana do yere justifier no ngo jamana dia ay kalangere. Andam na sa maman. OK. Parce que à la jolie à comment bali va là c'est comme un enfant qui se sent coupable et veut justifier papa mandaba kama ya famille a flatter sur le bling et a relaté ni balana pourquoi tu te justifies et colonne de guerre logiquement s'il y a justification c'est qu'il y a sentiment de culpabilité au-delà de la logique du dossier émotionnel il y a famille maintenant hein? Mais phrase répétez-le on tient. Bari. Peut-être à marier mais depuis où man a phobie et derrière les qui sont posées Sénégal t'as donc wait and see. Wait and see parce que fait maintenant ni en force ça. Avant tellement mon chemin digite au mandiné parce que depuis ça fait 4 ans nya kunte parmi intellectuels yoro de la mo ko ne ma ko no jabate e fana ga ko kacha ni tibina mo be konkoma bon de toute façon mon tuteur l'a dit Malcolm X il dit que celui qui paye c'est lui qui commande critère follow celui qui paye c'est lui qui commande mais je sais que qui paye à ces jeunes là et c'est tout à fait le contraire de ce que les panafricains pensent. Donc, on a mon quoi? Mon financé. Au moment où ne be Ukraine encore. Au tchèque parce que le département d'État autour de Oyaka mirage dit à force réelle c'est le fonds Soros. Ce n'est pas un fonds privé comme les gens pensent. Toutes les révolutions de couleur au monde ces 30 dernières années là c'est le fonds Soros. Avec à la terre la professionnelle killer Victoria Nuland l'inchangeable. Elle est toujours de l'argent, quel soit le régime qui est là-bas. Karatamaki. Navalny, fonds Soros. Pendant que vous révolution en 2004 en Ukraine, fonds Soros. La révolution des roses en Géorgie, quand Saakashvili a eu la peine de se saouler,
Poutine était à l'ouverture à Pékin et attaqué Abkhazie. C'était le fonds Soros. Je vais continuer la liste. Toutes les révolutions de couleur, c'est Soros. Et c'est ce même Soros. Mais les Américains, nous, olu tɛ diɲɛ marali olu t'a passé mɔgɔ ma. Nous les a passé au loup ça. Parce que l'Amérique, c'est un État artificiel. En tout. L'Amérique, en réalité, si on doit se parler dans le respect, Kassim, comme professionnel, on ne doit pas le citer parmi les États. Ah oui. Docteur, comment va il est? En tant que géopoliticien, en tant que politicien, en tant que diplomate de formation, je ne peux pas le citer. Parce que l'Amérique ben menele dans la force policière des États-Unis, même à l'intérieur. Homogénéité, l'Amérique couche fou ni yonte. Yaman disait aussi Malien là, au dame nena avec 100 km chez Gimbo. Devait glorifier un peu son là, devait glorifier un peu maneng là, ame sangara ni fo, ame waré du fo. Faut qu'on a assez bima, c'est tout. Les Américains, ils ont quoi que les Unis? L'Amérique c'est du vinaigrette. Moro bolle kasola don korona moro sugube bolle kabo djine fe kini sigi. D'abord l'Amérique est sans keme folo ke. Les cowboys c'est quoi? C'est la mode, c'est une manière moderne de dire des criminels, des brigands, des bandits devraient être au cou. Hein? Wild West. Hein? Mais c'est ça, Kassim, soyons un peu raisonnables. Sortons sur les bonnes configurations là, rentrons dans le vif, États-Unis ta. Il y a élection, composition ta. Djemon, Filmon, Animumbu Tchema. Autour de donc Filmon, autour de Djemon. Amérique Bédéni. Nico qui veut démocratie. Amérique ta, exemple, Nico qui veut démocratie que États-Unis bi. Avec Foron Chini. Yaro Kabo Yagli, Yaro. Nico qui veut démocratie appliquée aux États-Unis, Chine avec éclaté Chine. Mais à nous, c'est que démocratie n'y a pas mis mais Dieu on a quoi ou le délai. Parce que Adam a dit te réfléchir là, Adam a dit zombie lendo, ah oui régional joué inconsciemment. C'est pourquoi les joueurs de télé ou les causes zombie yassik. Oui, la boîte à zombies. On dit que celui qui regarde la télé est désinformé, mal informé. Celui qui ne regarde pas est non, tu es télé là, il est informé l'inter, il te dit encore calam, mais même pas là, il désinforme l'endo, il désoriente l'endo, il lave l'endo, parce que même quand information dit. Pour que tu aies son dit là, ni Dieu kuna fonunta, ni mi haklisi, avec qui on a quoi d'obé qui quand nous m'envoie sur avec qui blague qui regarde kodugu. Merci beaucoup Kassim. On est en sort Occident collant global. Parce que allez pas juste nous faire d'obéir. Ni I ma farati tellement il kun dalon nous la choumi. Mais vous kuna fono min di kana waka ke kumi kama ni mo don avec na ko no ko ninkai ka soro. Bon Kassim ni il ka kuna fono ne la ba ke keme ta soro fladron ni capacité bola ka analyse ke ka discernement ke. O problème mangala. Il y a exemple ta mon fait. Depuis Kamala Harris Tara comme candidate des démocrates phobie France média faut te même ka doya ou bébé ka tanu mais ni Trump fora ou be fin su be fo o ma parce que Trump buto la banque voilà anga chani be free là parce que anya quand ya kongolo va quand la banque Trump na va kongolo te kere ga non Trump va avec le gars ya famia et analyse chien fo la Trump ye baram ndaw ko o greve là mais il y a qui va là on de la ka fifi pour que quand il a la démocratie aux États-Unis hein 2 ans avant le deuxième mandat de Trump, Soros quel est Nimbora. Quand cet imbécile-là de Trump a tout gâché, mais heureusement qu'il n'aura pas un deuxième mandat. Mais il est Dieu ou quoi? Donc, parce que le fonds Soros, c'est la politique des États-Unis, c'est le fonds Soros. Mais c'est là quand. Aïe donc, à renseigner. Parce que de là-bas, fait un béquel, c'est qu'à anticiper. Salut. La position de billes, c'est. Nous les tranchés. Ils n'ont pas de compétiteurs parmi les lobbies là-bas. Et puis, le lobby, c'est
le bras armé de la politique extérieure des États-Unis, du département d'État. Donc nous ko mɔgɔ min o de bɛ na quoi. ay kana tamaki e solo yɛrɛ tun bɛ sigi k'i waso la cɛ kelen bɛ sigi k'a fɔ ni jamana ni kɛlɛla n b'i la ani ni semaine n b'i ka jamana la taa faillite la c'était lui. Ah oui, le mauvais génie comme broker d'investissement. A bɛ sigi sa e ka 1000 milliards valeur société a bɛ nkalon tigɛ k'a dénigrer i ka action min b'a bolo a bɛ se ka 2 milliards action fili bourse la sɔgɔmada kelen faut qu'il ka société là. Mais lui et puis Warren Buffett, les gens comme ça là, au des critères où ils m'ont mis baraka bourse là, tout une économie belle bourse. Fini de tout. Réalité était. En ce qui est bien, France ka PIB ni PIB abou il y a quoi à économie comme il l'avait tout à té estimation de dos. En bas donc ni Kassim contenant programme na domi au douce je clé be bokanya. Température de la bobé à Fontana. Oh, quand tu as exception, tu es ah, donc, si nous avons économie, sinon pour traiter. 80% de ce qu'on dit a été vendu, c'est sur le papier. L'argent physique ne bouge même pas. C'est une économie de mythes. Contrairement à la Russie, on est cause en Russie, la moitié mal. Avec ce documentaire, la Corée, la 14e puissance économique. Quand on a ta temps. Depuis qu'il y a d'autres qui sont abonnés, mais FMI c'est la seule économie en plus, 3 plus 5, et c'est la première puissance économique de l'Europe aujourd'hui. Mais mes camarades, ils n'ont qu'à voir un segment, tout ce que vous saboter. Parce que le problème est mis, c'est que au folie ou ka karamɔgɔw n'u ka balobagaw n'u ka bolo bɛ minnu bolo u ka balobagaw c'est tout kɔrɔ i y'a bɛɛ de fɔ balobagaw o de kosɔn n ko ma n ko kana jigin nin na koyi n'u ma nin kɛ dɔrɔn mais il faut savoir discerner ayiwa o bɛ min fɔ ani min y'a ye donc i kɛra nin ka bêtise nin kalanbaliya b'a la o kana bali la dɛ bi génération min fanga bɔ a la i kɛra nin bolo n b'a fɔ n ko Zelensky ka directeur de cabinet fɔlɔ c'est un petit qui était très proche du bon a bɔra a eu 3h47 d'interview dit avant cette guerre-là. Quand l'Ukraine est alertée. C'était en décembre 2021. Il dit que l'Ukraine est un bateau sans capitaine. Zelensky ne fait que boire et écouter des conneries. Pourtant, c'est les gars, c'était son directeur de cabinet et son chef de campagne. C'est lui qui a fait, c'est lui qui était chef à côté de Zelensky. Mais quand il y a bébé Denis, ça, à toi, il a fait le fond. Chaque 2 secondes, il va courir. Il est comme ça parce que chaque 2 secondes, même dans le dama, avec beau cadre qu'on a. Là, il raconte des inerties. Ah, mais si ça. Maintenant, pour lui, les échanges, les pourparlers, c'est inévitable. Maintenant, c'est tabal quand ni fin de yibolo. Faut te créer faut te occident bolo, c'est qu'en contrepartie pression est risque là en mina. Maintenant, il s'agit de créer une situation au moins où l'islam blanc j'ai intérêt qu'à pour parler que pour que ni danger ni gana pas. Ouais. Ya famille. On le connaît ni quoi. On est course incursion sinon. Course qui règle la Romi. Terrain flé. Il boira risque là kana ou bien il boira Kiev kana. Il est un enfant fait, il est riche là. Il est un enfant fait, il est Ukraine. Et Kassim mais Ukraine 600. Il y a monsieur Furu, il y a sojo riche là. Il n'y a monsieur Bé. Donc on doit faire traverser kana. Il kana baroque chokroba ni monsieur Roa fait, ou la fait ni monsieur terre. Ou infiltrer les noirs, tout vous devez. Vous voyez que son Poutine en réalité ce n'est pas autant pour le danger, mais pour que Mohamed Central qui est écarté, il vient d'évacuer 120 000 habitants de là-bas. Toi, mon travail, ça, c'est les jeunes qui connaissent là-bas, moi, c'est qu'armée demain, 40 mois de c'est les mêmes races, c'est les mêmes, je veux dire que famille clé, côté clé n'a reçu, côté clé fait, il petit fala, ou bien chini, il fallait bien avoir un modèle, on a effet. Le course institution, course ni soumis, à incursion facilitée, ni tout mais pourquoi vous ne me demandez pas, incursion d'amener une société, lesquels on a perdu combien de soldats? Ouais, parce que moi, je suis Russie en perte de vitesse là-bas. Il faut que Russie là, moi, beaucoup de fois. Moi, je suis une information d'où a passé, une réalité où il y a yani ekana parce que nguicho
me ka ye uye mun sɛbɛn n y'a phrase yɛrɛ bila n ko yani kana pour que n ka se ka a f'i ɲɛna voilà la région de Koursen la Russie et l'Ukraine poursuit son offensive d'envergure territoriale russe où il affirme avoir conquis 74 localités dans la région de Koursen. Wow. Tout en bombardant intensivement les régions voisines de Belgorod et voilà Belgorod et décréter l'état d'urgence. Bon yé on bola kata RT kan kata lajɛ min bɛ fana quoi n'o ye ngo bon mais néanmoins comme kɛlɛ fana communication fana bɛ kɛlɛ voilà communication fana bɛ kɛlɛ la ngo mais nin fila bɛ se ka kɛ cogo di ne ye n sigi k'a lajɛ quoi. Ça fait 2 jours que l'offensive ukrainienne est arrêtée et il ne reste que 2-3 jours pour nettoyer les courses des Ukrainiens. Sur la Chine, on est à plus de 200 et quelques. Ils disent que ils savaient que c'était une opération kamikaze. Il le dit ouvertement. Chaque jour, comme Bararo il fait là. C'est hier seulement 270 soldats et 7 chars et c'était la moisson était bonne. C'était d'Abraham et les M2, les chars américains, les derniers chars dont ils se vendent et allemands. Là, on m'a détruit il y a quasiment des minutes propres, en bon état. Donc nous avons tout demandé maintenant de ça. Il crème minute crème bleu, al sur la cité crème bleu, mode fagina, notre mingalama. 80%. Ah, mais on a quelqu'un qui a fait ça. Jean. Aïcha, on a envoyé quelques éléments seulement parce que Frafina c'est un peu rudimentaire par rapport à ce qu'ils font là-bas, parce que ça fait déjà 3 ans. Tu as beaucoup formé au meilleure école nous fait. Donc c'était les forces spéciales de l'OTAN, plus quelques Ukrainiens, parce que c'est les mêmes forces spéciales là qui sont en train de mener la guerre. Ils n'entraînent plus l'Ukraine, ils sont sur le terrain. Ah, donc l'Ukraine est sur la cité qu'elle est. Sur la cité Ukraine blé. Ukraine bi commandement là américain, allemand, français, surtout français. Peut-être mon flash ça va sigler Ukraine mon flash ça va. Mais mon sera no minaya. En référent. Ukraine ni ilisika kele. Ka kana attaque anga dugukolo kayanwa. Mo ba sro fana na. Ay wore de nyana, mo de fina. O fanga te Ukraine na ça mo mi famia. Ukraine be propagande Ukraine be pour parler la benne là. Et Maya, course deuxième jour là, Zelensky appelle l'ancien Poutine. Pour la paix réelle cette fois-ci. Parce que même la Suisse a dit qu'une autre réunion sur la paix là, sans la Russie, ils ne vont pas s'engager. Tu dois là. Ah oui, mais Béou fort. Et Maya Béou boudé. Mais quel sens Kasim, n'est pas mon fla la fra. Mi sigile donne konobara kamuro abolo katole. Iyo de bolo minela kamuro le bolo demewa. Obe min duguma. Mi me duguma kon mateo. Okone obala bolo sa. Obe. Hein? Ukraine fleurom nani bi chance perspective TI. Et même oui F12 mfone, F16 mfone. Oui F16 nous reçu ka bombe plananti nous proposé oui qui sont portés par les Su-34, les Su-35. Au beau faut stratosphère là, il peut pas être atteint par des missiles. Mais de là-bas, on voit roquettes lancées guidables. Donc, F16, oui. Hal n'a pas erkelenge nyon kon bi gefo qui détruit. Ne nous missile Katelini A. C'est des balises, c'est des supersoniques qui atteignent 27 000 km à l'heure. Mais Kazim, ante tient de fola nyoko ye ni guerre réalité là. En fana be kibaria soro tuko muna e fana bo do. Ma famille o. Ni sisa arrêté. Moko mun tume tuawu Occident fait nous toy. Kataka dore nyini o kuma njare. Awere tinte an kelengele ni. Parce que ni keme ni keleno ko ko teyo. En reka problème tungara munye. RFI mana mun fo amorita ka nga brevu ke noy. AFP mana mun fo amorita. VOA mana mun fo amorita. Mais en reka jamana don kiwara dugu korona na nga sigida konna kiwara munun be an tolu fo. Ulu be mun fo an reba ka foroga. Ima e fu be na kana do anga kauna en RFA. Parce que yare ka don afo ame ka afo to mina otu wasa fu yere kana sisa kana don ala ka afo comme aba afo to mina pour que aga se ka keganye yalla baba menute to kame pour que kame o bena do baba ngana parce que olu fana kana to ko to joyala ouais
parce que mɔgɔ kalannen n'i y'o jɔnya n'o bɔra i yɛrɛ kalama dɔw bɛ muruti mais n'i ye mɔgɔ kalanbali jɔnya o bɛ kɛ jɔn de ye badayi parce que ale ka capacité de réflexion tun limitelen don i y'a faamuya wa Kasim k'i ka kuma sɔn ji la 2011 ministre dɔ de la k'o fɔ ne ma o ka bɛrɛ kɔnɔ ko Jabate mais e yɛrɛ bɛ ka nin bɛ fɔ ne bɛ wari tiyɛm ou bien ko RFI yɛrɛ de ko ten il sait pas que a ye n neni quoi mais ma se k'a yɛrɛ parce que j'étais pas malien Mali la bon n dusu fana tɔ franchement je venais 2 semaines n bɛ segin ka taa bon malien restait quelque chose de mais a tora n kɔnɔ a ye marqué trop n ko baara bɛ farafin bolo koyi si c'est ça c'est ma race mon peuple baara b'an bolo mais i b'a dɔn ko min kun ka jugu n'a bɛɛ yan ne b'a fɔ sisan ko dɔ kɛra Bamakɔ yan o b'a fɔ ko non ko fo RFI k'a fɔ. Merci beaucoup. Donc t'es non, ko fɛn min RFI yɛrɛ y'a fɔ. Ministre, lui il oublie que RFI, France 24, TV5, mon atun, ça fait partie du Quai d'Orsay. Affaires étrangères. Hein? C'est les séries de communication, des services de renseignement de la politique extérieure de la France. Il n'y a jamais eu de presse là-bas, il n'y a jamais eu de liberté. Ou bien à quoi démocratie. Et le mot là me plaît, oui. Et c'est pas droit. Donc, tes awaten ou course ou qui la fia. Perspective zéro. Et argument pour les négociations. Donc c'est pour ça que je vais ici là quoi. Et ma réception me accordée. Nous on est, c'est comme d'autres de la Kanyinga. Moi, il y a un fin là. C'était par rapport à l'Algérie il y a une semaine seulement. Ok. Parce que ça d'accord. Faut que j'avide. Ça je vais mina ici ça. Au réunion, au be kuncheni minangura sani ne wa be. Au be kuncheni minangura unale, au be kuncheni garantie kora de, au be kuncheni coopération et quelle est ta femme in coopéo à moyen ba moulane. Mais on be accord tassé à la base régulière. Information bise ka dama on reka antise ka min capter en capacité bolomo obedama de la façon régulière et constante parce que quel est le niveau maintenant 600 et risque ka fierté de toucher là bon ala tungana nini c'est vrai ça nous a coûté cher hein? Même fana bo famina ambe ka Poutine kele minke ala yeni bi en 2002 quand Tchétchène était au pic un jour à cause d'un leader militaire vendu, il y a famille, chef du commandement, à travers l'élément free, Tchétchène rébellement, on a division brigade Kelly, c'était des forces spéciales, l'élite, Yoube Dadji. 2 semaines, il s'est annoncé. Mais au Corée, que les risques sont faits. Non. Dans la banane Tchétchène, là, il y a Napoléon a fait 8 mois à saisir Moscou. Alchini, pendant le moment, il y a un Petrov, il y a beaucoup de 600. À la base, il y a quelqu'un qui a accompagné. Hitler a saisi Pétersbourg. C'est le record du monde. Une population de pratiquement 3 millions. Ils ont tenu 3 ans. À la base, c'est pas Staline qui est allé prendre Hitler dans son bunker. Car Congolo gardé à Bolo. Il faut 2006. Galontigue ou Warale 600. Poutine a attaqué à Terkema. Il a analysé effectivement Congolo. Mais on ne voulait pas reconnaître ce mérite à la Russie. Hitler sera à qu'il a longtemps vécu en Argentine. Il y a un film documentaire au Bokafoy Oscar. C'est pour dire que les Villa Vacuum. Ah ouais, c'est ça. Amène en Sénégal, disons Algérie. Parce qu'il y a un fois, nous avons une belle Djelena. Algérie tɔgɔ tɛ ka bɔ a la frontière nu an ni olu de bɛ ɲɔgɔn an bɛ ka kɛlɛ kɛ olu de ka frontière la ye bi bi n'a fɔra ko minɛnw tɛmɛn'u fɛ fɛn caman tɛmɛn'u fɛ fo y'a fɔ sisan ko Libi yɛrɛ Khalifa Haftar yɛrɛ fana k'o fana ye minɛnw bila ka na pour que ka se ka u contrer dɔɔni mais est ce que Algérie bɛ nin kɛlɛ min bɛɛ la a bɛ se ka nin bɛɛ kɛ ka tila ka Sahara kɛlɛ in fana kɛ halisa ni France bɛ ɲɔgɔn na min na wa. Merci beaucoup. Algérie ni France tɛ ɲɔgɔn na bilen Algérie ni France teri de sisan mais Kasim Bagoroni ani Jara ka teriya i b'a dɔn o farali bɛ fɛn jumɛn de kɔnɔ Jara ka kɔngɔ donc ni Jara kɔngɔra Bagoroni de bɛ kɛ naji ye kɔngɔ mana Jara la a b'a yɛrɛ woloden faga
ou bien a muso nege mana wala a b'a yɛrɛ woloden faga bakɔrɔn dal'o kɛrɛfɛ k'a bɛ teriya la i tɛ sigi ni kɔngɔ ka gala i tɛna dɔn sa n'aw ye teri n'aw tɛ teriya. donc France ni Algérie bɛ ten de sisan. Algérie déstabiliseli ka nɔgɔn ni zone nin tɔ bɛɛ ye ne tun bɛ ala ɲinina min fɛ ni Algérie tun sera ka faamuya Algérie tun kan ka Mali minɛ tan tout le monde devait stabiliser le Mali sauf l'Algérie s'il y avait des visionnaires en Algérie vu le pourcentage de Touareg qui est là-bas n y'a fɔ i ka émission oui c'est vrai i y'a faamuya. ni Algérien kɛ kɛmɛ Gamu tali ɲɛna yen fɛ k'an t'a kɔrɔ dɔn fɔlɔ. Merci. Parce que Gamu de tun ye famille dominante ye yanni tubabuw kana u nana jɔn Kabila de ta k'o bila u ɲɛfɛ pour se venger et l'Algérie au courant. L'Algérie a tué 250 000 Touaregs dans les années 90 pendant 9 ans juste parce qu'ils ont demandé qu'u ka culture reconnue. jɔn kan ka siran Touareg ko thématique la yɛlɛnen ye o le tun kan ka fara an kan pour que ka pression kɛ ninnu kan k'u stabiliser surtout que anw fɛ yan an bɛ min kɛ Touaregiw ye Algérie t'a 2% kɛ la preuve que Algérie mun bɛ bɛɛ bɛ y'a qu'une université qui est kabyle où l'enseignement est en kabyle bien qu'ils sont 64% de la population. Bon Mauritanie ɲɔgɔn tɛ wa Mauritanie marakaw fugaruw tɛ wa ni maninkaw don sa an ɲɛnabɔ sisan hali sisan u ma namara kɛ farafincɛ la u ye mankan tile 2 kɛ dɔrɔn k'a bila sinon aw tun b'a ja sisan u y'a bila parce que le noir n'est pas prêt à sacrifier Dieu merci an y'a sɔrɔ kɔgɔduba sɔrɔ l'armée malienne aujourd'hui a réversé cette mentalité cette approche k'a fɔ ko yɛrɛmahɔrɔnya a mako bɛ saraka de la f'i ka sɔn ko saraka bɔ pour que badayi mais hali badayi min il faut faire de la veille il faut veiller tout le temps parce que Kassim problème min ye ne bɛ wolo so kɔnɔ dɔn sɔrɔ ye 1,000,000 mais mɔgɔ balo t'a mɔgɔ 5 mais bi e de mɔgɔ 20 ne de mɔgɔ 40 sɔrɔ b'a nɔ na mun de bɛna kɛ c'est cela la raison du plus fort fɛn tun bɛ ka mɔgɔ 5 balo n'a fɔra ko kɛ mɔgɔ 70 balo ni dɔ ma to kɔngɔ la dɔ tɛ fa dɛ. non dɔ bɛ to kɔngɔ la. bon diɲɛ bɛ ten bi di i y'a faamuya wa. maintenant fo fanga ka ci la. dɔ ye ɲininka ayi kɔlɔyi dɔ ye ɲininka ko Algérie ni Mali tika bɛn an bɛɛ dun teri ye Russie la ye ko Russie dun ka premier partenaire ye Algérie ye n ko bon aw bɛ jugement kɛ à la superficie bi le premier partenaire de la Russie c'est le Mali sur le plan poids géopolitique le Mali pèse 10 fois plus que l'Algérie aujourd'hui. Les petits achats que vous voulez me brandir là, dire qu'ils sont les ennemis. L'Algérie fait combien? Le maximum c'était combien de millions? 12 milliards, 10 milliards. Mais ça veut dire, la Russie a vendu en 3 jours tout de suite là, jusqu'au 14 hier. Combien en armement? 56 milliards. Et tu veux me parler d'une fois en 3-4 ans, 10 milliards? Vous comprenez? Un jour de l'opération spéciale, vous pensez que ça coûte combien? Ce n'est pas 1, ce n'est pas 2, ce n'est pas 3, ce n'est pas 4 milliards de dollars par jour. Et ça fait 3 ans, seuls contre 50 pays, ils sont en train de tenir. Il y a l'économie, il y a l'économie. Il y a l'économie de papier et il y a l'économie réelle. Et c'est ça la Russie. Sinon, d'ailleurs, l'espoir, comme le ministre de l'économie de la France, le lendemain de l'opération, il a dit, dans 2 semaines, on va mettre l'économie de la Russie à genoux. Mais ces 2 semaines-là durent déjà 3 ans, et c'est la seule Russie qui est aujourd'hui, en plus, tous les restes en récession. Kassim. Mais est-ce que vous avez Ougawari donné une balade sur le Mafsa ou Fanama? Bon, situation yɛrɛ fana wari tɔ dɔn ba la Kassim n'i y'a fɔ cogo cogo mɔgɔ ka kuma halala wari t'i bolo tu n'es pas indépendant i tɛ yɛrɛmahɔrɔ o nkalonfin de ye i ka wari i ka capacité d'assurer tes frontières i y'a mɛn a tɔ bɛɛ bɛ da o kan n'o 2 t'i bolo a tɔ de bɛɛ bɛ construire kan i b'i yɛrɛ nɛgɛn de la non seulement u y'a dɔn ba la mais u ye dédollarisation processus min daminɛ parce que à la fois sans ko u tɛ échange kɔni ni blocage la bɛɛ bi ba i ka wari la parce que mɔgɔw tɛ relation kini ye donc wari makoba tɛ yen mais a banna ko bon n'aw mago bɛ ne gaz la aw b'a san rouble la
i b'a dɔn fɛn fɛn i ban ouvertement faransi u b'a san rouble u bɛ k'a san ne yɛrɛ mɛn o don ko faransi bɛ nin bɛɛ la yɛrɛ k'ale bɛ ka sanni yɛrɛ min kɛ Russie fɛ. faransi bɛ nin bɛɛ la Union européenne yɛrɛ bɛ ka Ukraine sanctionner ko parce que k'a ye Russie pétrole tigɛ o la Hongrie ni Slovaquie bon dans l'ensemble mɔgɔ min bɛ a ye internet est-ce que o tɛ bala o la est-ce que a tɛ bala o la que ça fait 4 mois Biden ye décret présidentiel bɔ que les sociétés américaines qui traitent dans le domaine des carburants qu'ils sont censés travailler avec la Russie sans entrave. Mais en même temps, il est empêché aux Européens. Donc, le ministre de l'énergie de Bora, Koko Fenkelme Kalejoro, ko Rishikana, Olujem, matériel nucléaire là, sinon le Bejo. Avec Kassara de c'est la Russie qui les fournit. Niger, États-Unis, comment tu es délicat? Le monde est fort. Ouais, c'est vrai. Kassim, le monde est fort. Mi Gelemane, ne fait en frappe, en une famille quoi. Anga Sony Macron, Anka Fra Morobera, Kambola de Gambara. Kassim, femme me e Kenya, il va dire trop ma, be Jufa. Ouais. Robert, Kasaube Moy. Oui, tiens, mené. Na États-Unis ta kuntigina. Mon démocratie États-Unis Chine avec. Il faut. Parce que États-Unis avait moré ina ko peuple be. Ali élection friend théâtre bordedo. Ni menale. États-Unis bébé ni de bolo. Boy y a force militaire non banado États-Unis bechi. Il y a pas un pays plus criminel que les États-Unis à l'intérieur même des États-Unis. Police bichi qui font foutu voilà. Ninandron 2024 et 2023 frappé ni bonena américain police bouloko parce que noir ou d'odron mo kemes ba mo ani wolonfla mais au film en clé de ko e ku bena o jamana ta ko yanga comme démocratie exemple oui peut-être démocratie mais pour des hommes des êtres humains mais pas vous êtes des négros on t'a là ah ouais des négros moi mon fiant statut sur volon tala mais on nous ment pas c'est abominable. C'est abominable. C'est des vendus. Kamala Harris avait du gagner à Bomatai. Obama élection est sur Cancun, Mexique. Ni muso kronso pare là. Ngo Obama al na Obama ko kata la chino wa ke président Diawala. Parce qu'après le bouge jeune, mon États-Unis la seule solution qu'a Amérique pérennisé doni a kana éclater sur la ligne raciale. Ode ka homme de couleur de lana. Ngo mais frappé a été regretté faut la fois Obama kanali. Kassim politique doit de toi ou ou venez blind saison. Wa fa ni fait ngara aurait do président. Oubliant que le président des États-Unis n'a aucune force réelle. Aucune force. Mumbabla, l'homme le plus fort du monde c'est qui? C'est le président des États-Unis. Sauf quand il est aux États-Unis. Parce que Amamoune no dienya koro chokomi ate jigi kono ka fo kibe se ka ko do ke ala quoi ba matigu de be fo o ref be ka fo ale chiden drone Kennedy a entêté ou yo fa Trump ya entêté soros ko deux ans après son mandat ko danga de no ko men ni ala so ma gate deuxième mandat so ayake autrement prophétie doit parce que c'est eux qui mettent l'argent ouais. Démocratie proposée qu'on a c'est le moyen idéal de pérenniser leur même mise sur nous, parce qu'on est faible devant le matériel. N'afra ko démocratie be from jamana no ko to sago bana muna parce que ka wari ka tiane antaye ils ont toujours un candidat au ka wari sami 2 mois depuis 2 mois avant les élections qui que popularité il est faux foi dans muna wari parce que ka au baissant télé baissant 24/24 il veut